سورة الأنفال آية 1. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم واتقوا فتنة لا تصيبن الذين ظلموا منكم خاصة واعلموا أن الله شديد العقاب. بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. بي أرابا سوي هجريا بكلياني كمناني أني بيناني أني سبا شهر المحرم ميني هجرا سانكالو فلو بيسوي يوم غني سباناي ميلادي نصارى وكجاتي بافولاني مغني كله سانكالو كونونتونا بيسوي او فلوي أمبي داودا بوغو مسجد رزاقو أمبو كونو. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم واتقوا فتنة لا تصيبن الذين ظلموا منكم خاصة واعلموا أن الله شديد العقاب. كنوني آية أنيا توسيري الله بند ما توسيري على قواعد يسير فتنة nama sira fitina nye ka yire korosi fitina nye ni fitina bala min bala masiba min bala na munu nye fitina inke ate da ulu doroma. Anko bunkasiru ko tawsiri kela chama hari mogo kelente doni ke baga tawsiri kela chama ko uye aya yin koro de ke ko alaye muminu nyamariya ku kana ko kone ukana sabati uchela nu ye ko konen sabati uchela uma bali ko ala bella jabanna ti ku beta tuma bun kasiriye nin fo akon ni nye tawsiriye akanye kosobe nin tawsiri kanye kosobe aya laba ala ko wa alamu akado anna allaha shadidul iqab akado ko ala ka janga kata akagele mana naye ko konen ye auchela ama bali na ya sabati aka do kwala ka janga kata ka gele janga kata ngelele hadisa ya awa asarahwanya hadisa warela bun kasir yere hadisa doke ka ayin tawsiri kuna anyafo janga kata gele nye jumaye akom mugo munumbe ala sosoke ani mugo munumbu dade ala sosola wula ku misaliya be komi na do na batokolo bato minye sanfela ani dugumalay jibe sanfe mogo de bolo duguma mogo be yele kata sanfe kata jita o ko fe duguma mogo ko munun be bato duguma ko amunde ni ji kasuru ambe to ka wole kata sanfe kata jinyini la ante bato wo do so ala dro ji ka don fewa an kammi jiren ko munun be sanfe nu ye bato duguma mogo balin ninna munun be duguma ulu be kishi sanfe mogo be kishi mais numa duguma mogo balin ninna ni bato duguma mogo ye bato sogo ji donna munun be duguma munun be sanfe bebe halaki abebe to jila donc janga kata gile nyode hadisa wore nana ciiden ko fo aka nyogo nyamara ni nyumay aka nyogo fatanya kabo duguma ma ube ala be la jabado nati kaw beta harina yala wala tawjabi. C'est le rêve. Donc, ni ayal la nyini nyuma ye ninde ko konen kana sabati muminu chela. Mais mogo chama nube aya u tawsiri nuka hakilina ni nundi ngoye ulube nununke munye chinya fola ulu nyana ide be fitina ulila. Mogo mimbe alaka dina chinya fo ni ko unana eminte jamal laje ite jamana laje jama be nini ka iba ita laje ala kommi ciden kommi
salafu ka taabolo kan olu ɲana jamana kono e min kelen b'o fɔ ni karamɔgɔ tɔw t'o fɔ o de ye fitina wulila ye jamana mɔgɔ ye tiɲɛ fɔla de kɛ fitina wulila ye la tiɲɛ fɔbaliya yɛrɛ de fitina ye jamana kono ko kɔnen bɛ kɛ a tɛ fɔ an kan da a la tiɲɛ tɛ se ka fɔ dɔnnikɛbaw bolo tiɲɛ tɛ se ka fɔ alimamiw bolo tiɲɛ tɛ se ka fɔ karamɔgɔ bolo o yɛrɛ de ye fitina in ye mais fitina in tɛ tiɲɛ fɔ ye dɛ tiɲɛ fɔ in yɛrɛ de bɛ fitina ɲɔni ka bɔ ye fitina ye k'i da de tiɲɛ de la bon inkalil munkari an bɛ se ka fɔ kɔni ka ko kɔnen nankariya a kana kɛ daraja 4 de don lahala 4 de don ko kɔnen n'i y'a yɛlɛma ka bɔ ye a tana bɛna maana ko kɔnen min bɛ n'i y'a yɛlɛma ka bɔ ye ɲuman bɛna bila nɔ la nin ye kɛlɛ ye e yɛrɛ b'a dɔn cɔ nin ye ko kɔnen ye dɛ ni n y'a yɛlɛma ɲuman bɛna sagi a nɔ la ko kɔnen bɛ wuli ɲuman bɛna daraja fɔlɔ filɛ daraja filanan nin ye ko kɔnen de ye ni n y'a bali ko kɔnen a tɛ wuli dɛ mais dɔ bɛ bɔ a la a fanga bɛ dɔgɔya dɔ bɛ bɔ a la mais a tɛ bɔ yen pewu nin ye lahala filanan ye lahala sabanan nin ko kɔnen filɛ ni n y'a wuli ka bɔ yen a ɲɔgɔnna ko kɔnen de bɛna ni n ye nin ko kɔnen in bali ko kɔnen wɛrɛ bɛna min ni nin bɛɛ kɛlɛ ye nin ye lahala sabanan ye lahala 4nan n'a dɔnna nin ye ko kɔnen ye dɛ mais ni n y'a yɛlɛma ko wɛrɛ bɛna ko kɔnen wɛrɛ bɛna min ka jugu ni nin ye lahala ma kɛ 4 sawa fula yi olu bɛ sariya la fula in ye sariya laɲini sariya jɛna n'o ye ko kɔnen ka nankariya ɲuman kana bila n'o la sariya jɛna n'o ye ko kɔnen ka nankariya hali n'a ma ba pewu a bɛ nɔgɔya dɔ bɛ bɔ a la sariya jɛna n'o ye nin fula in ye sabanan muhallil istihad dɔnnikɛbaw ko sabanan yɛrɛjɛja b'o yɔrɔ de la sa i bɛ masalaha lajɛ yala n ka ko kɔnen in to ye min bɛ yen k'o to ye o de ka ɲi ba ou bien min bɛna bila nɔ la nka nin nankariya hali min bɛna bila nɔ la o kana bila nɔ la muhallil istihad yɛrɛjɛja bɛ sabanan in de la ibn Usaymin ko rahimahullahu a ko a ɲuman sabanan in i k'a to ye dɔnnikɛbaw ko muhallil istihad i b'i yɛrɛjɛja lajɛ o de la sa yala n ka nin bɔ ye hali ni a ɲɔgɔnna nana a nɔ la a bɔlen de ka ɲi hali n'a ɲɔgɔnna nana a nɔ la ou bien n ka ale to ye parce que a ɲɔgɔnna kana n'a nɔ la e yɛrɛ b'i ka yɛrɛjɛja kɛ nin yɔrɔ de la dɔnnikɛbaw ko nin ɲuman i k'a to ye sabanan in 4nan in kɔni kuma ma n'o la o ye ko kɔnen yɛrɛ de ni yɛrɛ y'a dɔn ni ye nin ko kɔnen wuli fɛn bɛna nɔ la min ka jugu n'a ye e k'o ko kɔnen yɛrɛ nankariya o ye ko kɔnen wɛrɛ o tɛ bɛɛ bɔlɔ misali la mɔgɔ dɔ bɛ sigirɛti min e b'a dɔn ni ye nin bali sigirɛti min na a bɛ sigirɛti min bila k'a kɛ dɔlɔmi ye n'i y'o bali o sigirɛti min na a taara dɔlɔmi ko kɔnen wɛrɛ de kɛra ba ou bien mun kɛra i ye ko kɔnen de kɛ donc an bɛ se ka fɔ kɔni inkaril munkari a bɛ ni lahala 4 de la inkaril munkari bɛ ni lahala 4 kɔni kɔrɔsa la mais tiɲɛ fɔli kɔni ni ko kɔnen in kɔni ka nankariya donc o de bɛ fitina wuli ka bɔ dugukolo kan muminu kana ko kɔnen sabati u cɛ la mais n'i b'a nankariya i bɛ ni lahala 4 in kɔlɔsi واذكروا إذ أنتم قليل مستضعفون في الأرض تخافون أن يتخطفكم الناس فآواكم وأيدكم بنصره ورزقكم من الطيبات لعلكم تشكرون واذكروا ala be mu'minu aka jo mu'minu hakili jigi aka nema la ana aka fasamantiya aye aka nema ni fasamantiya min ke mu'minu ka bu hakili jigi wala tumami utumbe makka utunka dogo ulafule usirale fantaunde shetu ye kafiru bake kula jaba kunyanga kata ala nana usembentiya kuchaya kafanga duma kubo olla jabanu o dogoya malila ni nema bade ni ala yake mu'minu ye ala ko wajkuru iji kuntum khalilu ala ko mu'minu aye mira katasi
tumami aw tunye jamakulu fitini de tumami atumbe makka ciden ka dawa damina to utunye jamakulu fitini de mustadafuna fil ardi aw tunye jamakulu fitini de alla fule mogo yake mogo la fule yen fana dugu koloka tagafuna aw tumbe sira an yataqattafakum nasu mogo kana tona kata akaw purti kauta atumbe sira mogo kana una auta watasila o ya sɔrɔ ka dɔgɔ a ka jama ka dɔgɔ Allah fulen dɔ fana fangati awula a tun bɛ sira mɔgɔw kana aw purti k'aw ta a ka dugukolo kan fa awakum ala y'aw fara ɲɔgɔn kan ka sigiyɔrɔ de di aw ma min ye Madina ye Madinankaw ka lahidu ta ciden ye ko a kana sigi olu fɛ Madina u bɛ don fɛn o u yɛrɛ ni fɛn o fɛn cɛ u bɛ don u ka musow ni fɛn o fɛn cɛ u bɛ don u ka denw ni fɛn o fɛn cɛ u bɛ don u ka nafolo ni fɛn o fɛn cɛ u bɛ don ciden n'a cɛ a kana olu fɛ a kana sigi olu fɛ ciden taara Madina o de la ni sɛbaw ko ala ye Madina k'u ma dugu ye komi kapitali ka fanga d'u ma ye k'u caya ye wa ayyadakum bi nasrihi a y'aw dɛmɛ fana a y'aw sɛnbɛntiya fana n'a ka dɛmɛ a y'aw sɛnbɛntiya n'a ka dɛmɛ ala ye sigiyɔrɔ di aw ma ka kapitali di aw ma ka dugu di aw ma dugu minnu ɲa a cayara ye a ye fanga sɔrɔ ye ala y'aw sɛnbɛntiya n'a ka dɛmɛ ye warajagakum mina tayyibati ala y'aw garijɛgɛ nafolo sɛnɛmanw la o dugu in na ala y'aw dɛmɛ k'aw garijɛgɛ nafolo sɛnɛmanw ma sani kɛlɛw ka wuli ganimaw ka sɔrɔ bayitimaliw ka sɔrɔ Madinanka minnu tun bɛ Madina olu tun ye naago forotigiw de tamaro tuma min nana ciden bɛ muhajirina dɔ de minana tɛgɛ kamla ansari dɔ minana tɛgɛ ka balimaya don ani ɲɔgɔn cɛ u tun bɛ hinna ɲɔgɔn na n'o balimaya de u tun bɛ ɲɔgɔn tiɲɛ ta n'o balimaya de fo ala nan'o tuse wa yusiruna ala anfusihim law kana bihim khasasa Madinankaw yɛrɛ tun kɛra hari u yɛrɛ ka nafolo min n'u yɛrɛ mako dilolen b'a la dɛ u b'a tigɛ u yɛrɛ la k'a di u balima muhajira ma Abdurrahman ibn Auf ciden ye balimaya dɔn ani Saadu ibn Ubayda ta cɛ Saadu ibn Ubayda ta ko Abdurrahman ibn Auf ma a ko n ka nafolo n b'a tilan bɛ tilancɛ d'i ma n ka musow lajɛ min ka di ye n b'a bila n'a y'i da dafara i b'a fɔ a ko ala ka barika dɔ i la i ka nafolo la ala ka barika dɔ i la i ka musow la mais ne yɛrɛ ye kɔmarasi de i bɛ se ka Madina sugu min bɛ i bɛ se ka yira ne la ne yɛrɛ bɛ don sugu la Abdurrahman ibn Auf donna sugu la a ma mɛn a ye dɔ sɔrɔ a yɛrɛ ye muso furu Madinankaw ye nin kɛ tuma min ciden ko Madinankaw ma awa a ko muhajirinaw filɛ u nana fɛn t'u bolo dɛ fentu bolo de aw Madinankaw ko an ban kan nago foro tila an be tilancɛ d'u ma olu b'o baara kɛ u b'a a nafata an yɛrɛ bɛ tilancɛ ta a ciden ko n'a ye nin kɛ an m'u dɛmɛ dɛ parce que Makankaw muhajirinaw olu jagokɛlaw de ye olu ye u tɛ sɛnɛ dɔn u tɛ nago foro baara dɔn mais n'a ye nin kɛ e y'i ka nago foro tilancɛ tigɛ k'a d'a ma ko a yɛrɛ k'a baara kɛ minnu tɛ nago foro baara dɔn o ma ɲɛ dɛ u ma dɛmɛ o la dɛ aw ko ciden ko cogo di a ko ne bɛ min fɛ a yɛrɛ k'a ka nago forow baara n'u ka fɛn bɛɛ kɛ mais wagati min n'a a denna u den sera dumuni ma a n'u b'a dilan u kan sɔnna aradina ya rasulallah ala ka jidan sɔnna donc ala y'aw garijɛgɛ nin fɛn nin nafolo sɛnɛmanw ma kana kanima kana ewa kɛlɛ ka wuli kanima ka sɔrɔ bayitilmaliw ka sɔrɔ ala y'aw garijɛgɛ nin na la'allakum tashkuruna nin kun ye mun ye pour a ka ala barikada balima sani ni silamɛya in kana ɲɔgɔn faga sugu bɛɛ de tun bɛ Makka o de y'a to Qatadatu ibn Di'amata as-Sudasi nin ye taabina dɔ de arabu dɔ a ko Makankaw ni arabu ninnu a ko mɔgɔw dɔ kun mɔgɔw dɔw tun bɛ dɔgɔyama de la mɔgɔw dɔ mɔgɔ dɔgɔyalen de tun don dugukolo kan a ko mɔgɔw dɔ mɔgɔ minnu ka balo cogo tun ka jugu ka tɛmɛ bɛɛ kan a ko mɔgɔw dɔ mɔgɔ minnu
nu kungo tumbun u ka kɔnɔnaw la a ko mɔgɔw do minnu n'u farikolo feere tolen de tun don a ko mɔgɔw do mɔgɔ minnu tun ye mɔgɔ filibantiw de a ko mɔgɔw do mɔgɔ minnu tun bɛ wara fila ni ɲɔgɔn cɛ faris ani urumi a ko wallahi ale kalina ni ala ye a ko a don wagati tɛmɛna a ko ni arabu ninnu ko nɛɛma si tun t'u bolo ni mɔgɔ b'u hasidiya kan nɛɛma si tun t'u bolo ye mɔgɔ b'u hasidiya nɛɛma min kan u ka ɲɛnama ni a wagati ni mɔgɔ min ɲɛnamayara u la u bɛ ɲɛnamaya kunnangoya de kan ni mɔgɔ min sara o la o wagati i bɛ sa ka taa tasuma de ma mɔgɔ de bɛna k'olu dun u tɛ se ka mɔgɔ dun a ko wallahi ale kalina ni ala ye ko ale tɛ kabila si dɔn dugukolo kan a wagati kabila min n'a ka lahala tun ka jugu arabu ye komi tuma min ala nana ni silamɛya ye a ye maafantiya d'u ma dugukolo kan ka yiriwaliw k'u ye u ka garijɛgɛ la k'u kɛ masakɛw ye n'u bɛ hadamadenw tɔw bɛɛ mara o bil islami ata allahu ma araytum a ko silamɛya in sababu de la bɛɛ ɲɛ bɛ min na arabuw bolo a ko silamɛya de sababu de o bɛ arabuw bolo a ko silamɛya de sababu la an ɲɛ bɛ nɛɛma min na arabuw bolo a ko silamɛya de sababu la faskurullaha ala ni'amihi awa ko arabu a ye ala barikada ala ka nɛɛma ka koyi fa inna rabbakum mun'im aw tigi ala ye nɛɛmali masa de yuhibbu shukra a bɛ barika dali fɛ wa hali sukur fi majidi min allahi mɔgɔ o mɔgɔ fana n'u bɛ ala barikada de bara aw bɛ nɛɛma jidi de la ala fɛ ka taa a ye nin de fɔ arabu ye n balima anw bɛ minnu fɔ yan sisan ko silamɛya yɛrɛ de y'an to kɔfɛ a taa da to gun da amati so de si a ko arabu de tun ye mɔgɔ kunnango ka tɛmɛ bɛɛ kan mɔgɔ filibantu de ka tɛmɛ bɛɛ kan mɔgɔ ka balo cogo tun ma jogo ka tɛmɛ u kan u kungo to tun don feere to tun don a ko silamɛya de y'u bɔ bɔlɔ la an ɲa bɛ nɛɛma mun y'u bolo min ye arabu bila hadamaden bɛɛ ɲɛ diina de don silamɛya de don mɛ fɛn dɔnbaliw ni jahilinw u b'a fɔ ya de ko n'i y'a ye an tora kɔfɛ yɛrɛ ko silamɛya de ye an to kɔfɛ silamɛya m'aw to kɔfɛ dɛ a ka jogojuguya ni a ka lasoso n'a ka jurugu de y'aw to kɔfɛ silamɛya bɛ hadamaden latanɲɛ de a ye arabuw latanɲɛ de silamɛya b'i latanɲɛ de k'i fasamantiya diɲɛ mɔgɔ bɛɛ kan n'i y'a aw bɛ kɔfɛ silamɛya tɛ dɛ a ka lasoso n'a ka jogojuguya a n'a ka jurugu de y'aw to kɔfɛ silamɛya bɛ mɔgɔ latanɲɛ fɛ dɛ يا أيها الذين آمنوا لا تخونوا الله والرسول وتخونوا أماناتكم وأنتم تعلمون يا أيها الذين آمنوا ألكم مغمون دسكون كنو أو دار على لا لمن يحقق لا تخونوا الله ورسوله أكنا على جنفا أكنا تشيدن جنفا وتخونوا أماناتكم na yo ke doro abaka limaniyaw janfa mana ube ni danaya fe minun diraw ma abu janfa like ola ni ala janfa ye tiren janfa danaya fe min diri ma fana be janfa ke o fana la mo min ala janfa aye tiren janfa abe dese ka don janfa o te dese ka mo si janfa wa antum ta'lamun akana ala janfa akana tiren janfa n'a b'a ka dannayaw janfa aw yɛrɛ b'a dɔn ko a ye janfa kɛ a kan'o kɛ Ibn Kasir ni aya tafsir ko a nana Bukhari Muslim kɔnɔ qissatu Hatib ibn Abi Balta'a ko dɔw ko ni aya jiginna Hatib ibn Abi Balta'a ka kibariya la annahu kataba ila Quraysh yuallimuhu bi qasidi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam iyyahum amal fatih ko makka dayelen sa ko Hatimi ibn Abi Balta'a ko aye lettre sebe ata Quraysh gan kauma na abu la duniya awa ko cide mba fe kana aw kele ko ala ye cide ala ya la bonni lettre karama ko cide nye mo do ci ko kata lettre mina ko ka shagina
nya fon ko ali buna bi tabini mu godo utara letirin tunye muso do de bolo tumamu kuna muso na sirala u ye letirin minala una nana cide masallallahu alaihi wasallam cide nye aku kan letirin karagu ya kala aya soro kono ni letiri be bo hatib ibn abi baltata abekta quraish kanye mauma akado cide nya labba kama abafi kana au kale cide ko hatib ibn abi baltata ma akoy yen ninke ba yede ya sabewa ay ko ko ayere jorala ako me cide kana portonye ma ke munafiq ya kama ko ma ke dina fana kono ya kama ayake kumun kama akan na folona akadde munum be makka wulube koloshi chokomi nyake ode kama wa fiha anana hadisain kono fa khama umar ibn al-khattab fa qala ya rasul allah adrib unuqahu umar ibn al-khattab wulila ajora ako cide mba kango shikafa fa innahu qad qana allah wa rasulahu wal mu'minin akunni ni ala jamfa aye ciden jamfa aye mu'minu jamfa ntoyen kafa fa qala da'ahu fa innahu qad shahida badra ciden ko toye parce que badri kele ataray aye badri kele nke لعل الله تعالى على أهل بدر أدولا على بدر دونكم على يوم لاجئ كيانغا أوكا فقال إيمالوا ما شئتم فقد غفرت لكم على بدر دونكم ما أكو بارا جوم من كداوية أشيتولا أيا كنيا فراوما donc afule kam min fe nke hari na ya soro katawdo junubudo aka badri kele yo ya faye atoy donc doko kuko ayan jigina ode kama me bunkasiru ko qulutu wasahihu anna li ayata ammatu ko alaikum min sahalendo ayan ye gorobalide hari na sahara ko ajigina karasade ka fal akhdhun bi umumi lafzi la bi khususi sabab ni ayawna nyogona nana nin chogola jate be minka aya gorobali ka beta jate bode ka jigina mo krekere minka jate toka jate imbede ni ko ni aya jigina karasa de ka ni mo yo karasa ka bara nyogona ke fukata jangule aya imbita bafu nindema al ibratun bi umumi lafzi la bi khususihi jate be kuma gorobali na laboli de ka beta jate te ko ajigina karasa de ka donc la ñini yele doro mogo kelen kele mogo ye mumini de aye nye gorobali da be bedeta kana la jamfa kana ciden jamfa danna ya fem munun dirima ni yo ya la jamfa doro ye ciden jamfa ibi ka danna ya fem fana borto ibe jamfa ke ka danna fem na bo ikal limaniya in fana be borto limaniya min bi bolo u fana be borto ka boy bolo be burja ka boy bolo donc ayire bodo fana akanoke aha واعلموا أنما أموالكم وأولادكم فتنة وأن الله عنده أجر عظيم واعلموا أكادوا أنما أموالكم وأولادكم فتنة أكادوا نفل منون دير أوما دم منون دير أوما ألا يدي أوما ناي ألا لا جربنو يد أمغوك ألا جنفا mogo ka ciden janfa mogo ka muminu janfa ube ka danna feun janfa akacha nin feun fula dola kele de ba la shemko na fulo kanu ube deun kanu hada madin chama bi fitina chama na dina la nin ko fula dola kele de bi la jarabi ki bila fitina chama na ki ka dina kari ka boy bolo na fulo ube deun ko awa ala kado ni nafulu nunun de beke sababu abe ala jamfa abe dina jamfa abe ciden jamfa naka deun de beke sababu abe ala jamfa abe dina jamfa akado akan nafulu naka deun fitina ude do la jarabun de do ni ala yuti awma wa anna allaha indahun ajrun azim akado hada made alay nyamare minye ni yo ke kado sarab belebere babe ala defe ni nafulu ni deun te foye la jarabu de doro fitnaw de do diraw ma jiyan kono mo shikani ka dina ciyano ye mo shikana ciden jamfanu ye mo shikana ewa ikadana fun jamfanu ye
fitina wu doron de diri man la jarabi doron da bi bolo ni tugur ala ko ka ala ta ke be min ke insoro ala fe o de kabbo katime fembe ka anana aya wire kono ala ko ya ayyuhalladhina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an dhikrillah ala ko mu'minun akan nafulun addun ana kan nafulun ana akan nafula na kaddun ukana sugula kabo ala ko suma made ukana sugula kabo ala ko made o man yafal zalika fa ulaika humul khashirun ni mugo yoke wotigla mugo de perdila ni mugo yoke wotigla mugo de perdila anana aya wure kono ya ayyuhalladhina amanu inna min ajwajikum wa auladikum fitnatun akadun do be akan nafolo do be ulumu yawma fitna de inna min ajwajikum wa auladikum adu lakum ode be aya kono akadun do be aka furumuso do be aka do yawu jugude moka muso bete inni mbay kanu bagay ko ika muso de nabi bila ala soso de la ika muso nabi bila ciden sosoli de la ika muso nabi bila dina gurjali ni dina jamfali de la ijugudo yire kolosama denwo de bi sugula kabo ala kodema denwo de be ke sababe denwo de nabi ke saw ki bila ala kutala ki bila ciden sosoli ni ciden kutalila ki bila ka danayu jamfalila o yedden sugu minye jugudo yere kolosama ala da ya foda inna min ajwajikum wa auladikum adu lakum fahdharuhum aka muso dobe aka don dobe aka jugude do aya yere kolosama muso ewa mo muso beti ka kanu bagay ko idem betin ikanu bagay ko muso dobe ulubi ka halaki yoro de nyini ika don dobe ubi ka halaki yoro de nyini ala yere de ko iki yere kolosuma donc hada made fana ni ala soso yi ala kuta ika don chayara chogo ika nafuru chayara chogo la yughni anka shay'a ni ala billa jabo to shiga fo nyayi made nafuru chayar bolo chogo nima ala take den chayari bolo chogo nima ala take ni ala yimina ni ala billa jaba o to shiga fo nyayi ma awa ni aya ya yira folo sanan kateme an kulla nyini do ko ajigina hati ibn abi baltataka bun kashir kulla nyini kuma sahlin minya be bereta bunu usminu bi har qaida do fo mugo chaman fule nibe araduke mugo kashisa ni darura mana ka mugo kere ya ka togofo koybe araduka ka na darura gele mana akon nibe araduke mugo ka abake ka kuma min fo na mani abake ka wele ke wale min ke na mani ako araduke kuma ni ke wale kai ka yire togofo li toye akon na fadama to bola na fa fulo yemunye ni eye mugo de kere ya ka togofo ka araduka ka atigila mugo eye araduka ka ni kuma juguminye ko ayafo ube bidia do de do ube ye bidia do ke eye araduka ka ni ode ka togofo akon na le tubira ka bo ko jugu inadu eka kuma mfana eresire la fokata janwula be ale tubira esika ni ale tubira junubu imbora ka uba mabwaka nesika eka kuma imbeshaka bwaka ninye fulo ka mugo kere ya na to amma fote kede mugo kwanka kuma koloshi darura be na nai na darura gele na to ma be fo na darura gele mana dina cinya bangai ka araduke galonka har nima to fo parce que niya to fo a tubira junubu imbora aleka me eka kuma inte bwaka fokata laga ele fulana niye mugo kere ka togofo ka raduka ka o aradumbe to ale kelende ka fokata janwuli ate mugo wereta hari ni mugo were ba lama abafo nim fora karasa de mande sentenena minni araduke amuye togoma fokata janwuli mugo na ya ka ke wale nyogona ke aradumbe o tigi fana so aradun beke o tigi fanaka donc ninte fulayewa sabana kam mugo kerkerlen togo foli bilay ni darura mananaye mugo dobe e ba sura kera chogo kalande umbale fana bolo si porteri ubale fana la ni eya ale togo foka araduka ka na ya sura le kam mugo dobe be ka jamala fitina be wuli
a diminana a ye doro ka supporter doro ale y'a defa yan fɛ e b'i yɛrɛ defa yan fɛ fitina bɛ wuli ube a bɛ kasɛti de la ni kasɛti in fɔra yɔrɔ yɔrɔ kasɛti e y'ale tɔgɔ fɔ k'a do ka kan ale ka kalandenw bɛ yen e fana ka kanubagaw bɛ ale ka kanubagaw bɛ yen fitina bɛ wuli o yɔrɔ la parce que ale ka kanubagaw b'a fɔ ko ale u b'a defa e ka kanubagaw b'a fɛ olu fana b'a ɲini k'u bɛ e defa a bɛ fitina dɔ silamɛw ni ɲɔgɔn cɛ donc kalandenw ka ninnu kɔlɔsi kosɛbɛ aradu ka kɛ kuma fɔtaw kan aradu ka kɛ kɛtaw kan o de ye amu ye o bɛ bɛɛ ta ka tɛmɛ wagati bɛɛ ka to ka mɔgɔ tɔgɔ fɔ aradu ko kan m'a fɔ a tɛ kɛ n ko a bɛ kɛ ni darura ye ciden yɛrɛw y'a ɲɔgɔnnaw kɛ ka mɔgɔ tɔgɔ fɔ ni darura ye ni nesiha wa sira ye ni darura ye tɔgɔ bɛ fɔ mais ni nesiha silamɛya masalaha tɛ tɔgɔ fɔli min na ka aradu kan ka darura mana ni tɔgɔ fɔli min ye kuma fɔ gɔrɔbali la dɔrɔn ala kotala no junubukɛlaw ni bidamɔgɔw ka kawusa i ka kɛrɛkɛrɛli kɛ donc n'o bɔra nafa wɛrɛ min bɛ nin na a nana hadisa sahalen kɔnɔ annahu cide kisi ni nɛɛma ba ka qala salasu man kunna fihi wajada halawatal iman ciden ko mɔgɔ fɛn saba jogo saba n'u bɛ mɔgɔ min na damu min bɛ limaniya la e b'o sɔrɔ man kana Allahu wa rasuluhu ahabba ilayhi mimma siwahuma mɔgɔ min ni ala n'a ka ciden ka di ye ka tɛmɛ ala ni ciden tana kan ni nin jogo bɛ mɔgɔ min na e bɛ limaniya damu sɔrɔ mun na ala ko a ye a bɔ aya la ala ko a kana ala janfa a kana ciden janfa n'a b'a ka danaya fɛnw janfa donc hadamaden kelen kelen ala n'a ka ciden olu de kanu ka tɛmɛ i yɛrɛ kan u kanu ka tɛmɛ i den kan i denw kan i kanu ka tɛmɛ i ka furumusow kan i kanu ka tɛmɛ i ka nafolo kan i kanu ka tɛmɛ diɲɛ mɔgɔ bɛɛ kan nin ye fɔlɔ ye hadamaden ka ala n'a ka ciden de kanu ka tɛmɛ ala ni ciden tana kan kɛlɛ o man kana yuhibbul mar'an la yuhibbuhu illa lillahi fulana mɔgɔ min n'i ye mɔgɔ kanu i ma kanu foyi kama ni ala tɛ nin ye jogo filanan ye i ye mɔgɔ kanu i ma kanu foyi kama ni ala ko tɛ nin ye filanan ye sabanan o man kana yulqa fi nnari ahabbu ilayhi min an yarja ila al-kufr barija an qajahu Allah minhu sabanan ni mɔgɔ min i bɔlen kɔfɛ kafiriya la ala ye e bɔ kafiriya la k'i kɛ silamɛ ye i bɔlen kɔfɛ kafiriya la ka sagi ka taa kafiriya ma i y'o kɔ i dusukun kɔnɔ komi ni mɔgɔ ko a bɛ fili tasuma kɔnɔ i b'o kɔ cogo min awa ciden ko nin jogo saba n'u bɛ mɔgɔ o mɔgɔ la i ka jogo la a ko damu min bɛ limaniya la e b'o sɔrɔ a nana hadisa dɔ kɔnɔ ciden sallallahu alaihi hadisa min y'a yira ciden ko denw nafolow an yɛrɛ niw an ka ciden de bila ninnu bɛɛ ɲɛ o nana hadisa sahalen kɔnɔ bukari kɔnɔ ciden ko sallallahu alaihi wasallam wallazi nafsi biyadihi a ko n kalina ni masa ye nin bɛ masa min bolo la yuminu ahadukum ciden ko a dɔw la kelen tɛ se ka kɛ mumini dafalen ye abada hatta akuna habba ilayhi min nafsihi wa ahlihi wa malihi wa nasi ajma'in a dɔw la kelen tɛ se ka kɛ mumini dafalen ye abada fo i ka ne ciden kanu ka tɛmɛ i yɛrɛ kun kan i kin kanu ka tɛmɛ i ka denbaya kan i kin kanu ka tɛmɛ i ka nafolo kan i kin kanu ka tɛmɛ diɲɛ mɔgɔ bɛɛ kan nin kɔrɔ ye mun ye ni ciden kɔni ka kuma de fɔra ko ciden de kɔ tɛ i yɛrɛ t'a bila u ko ciden de kɔ tɛ denbaya t'a bila u ko ciden de kɔ tɛ nafolo ko la i ka nafolo masalaha bɛ min na o bila i ka tugu ciden kɔ ciden t'a kɔ i ka nafolo la u ko ciden ko tɛ mɔgɔw tɔ diɲɛ kɔni bɛɛ tɛ dɛ ko tɛ dɛ jamana bɛɛ kɔni ko tɛ dɛ mais ciden kɔni ko tɛ jamana in bɛɛ t'a tɔ ye mɔgɔ bɛɛ t'a tɔ ye i ka ciden t'a ta awa n'u ko ciden ye nin kɛ tɛ dɛ kan'a fɔ ne b'a kɛ tɛ ciden kanu ka tɛmɛ i yɛrɛ kan i ka ciden ka kɛta bila i yɛrɛ ka kɛta ɲɛ ciden ka kɛta bila i ka denbaya ka kɛta ɲɛ ciden ka kɛta bila i ka nafolo ɲɛ ciden ka kɛta bila diɲɛ hadamaden bɛɛ ka kɛta ɲɛ mɔgɔ si ka limaniya tɛ se ka dafa baranbalima fɔ i ka nin kɛ nin cogo de la an ka ciden kanu bila an yɛrɛ kanu ɲɛ
anka ciden kanu bila anka dembaya kanunye anka ciden kanu bila anka nafolo kanunye anka ciden kanu bila diya hadama dembe ka kanunye ni o kerete ciden soso ite ciden ta toye mogoshi kama ata fole aketa ita toye mogoshi kama ngodondo la Umar ibn Khattab de la kafo ako ciden nebi fe kateme diya fembe ka fo nyereko akwa Umar haribi ikalli mana madafa ako cide akom bi fe kateme diya fembe ka hari nyere kumbi fe kateme akwali ana ya Umar Umar sisa de ikalli man ya dafara donc ni aya yo oyirana hada made nin na fulo munun fula bolo nin de munun fula bolo nunu nyella jarabine balawni fitina de nan tugura ala ko an tugura ci den ko ambe saram min soro ala fe wode kabbo kateme nin na fulo ni nin de wuka يا أيها الذين آمنوا إن تتقوا الله يجعل لكم فرقانا ويكفر عنكم سيئاتكم ويغفر لكم والله ذو الفضل العظيم يا أيها الذين آمنوا ألكم غمون بسكل مناني علي حقيقة إن تتقوا الله نوسرنا علي ala ya nyamar ya minya yake ala ya fatanya ka bumina aya toye yajala lakum furqana ala bi faramfansha dawma fasilan bayna al haqq wal batil ala bi faramfansha do di awma kanuru do aw dusukuna nabe tiani galombo nyogona na abe tiani galo aba bo nyogona ni aye mo be sir ala ni ala bi noro do bili dusukun kono tiani galo nu fora doro ibu bonyogona alan serenya boyke sababu ko di mo made famuni noro do doni fule doni dobe abe kala me doni dobe ote kala de alanya siranya ni alaka soni de yekoye wada to Sheikh Abdallah Bumbaji ni nyinin kara doni fasamantani doni be soro chukunu ako hada madin kasira alanya ako ni hari ni mugo ini mugo aye kalankele unke me abe sira alanye kateme ika abe bara kena ka doni kateme eka aba ka doni chari kana faqati kateme eka abe famu soro dina la kateme eka ala be famu dama kateme eka ni mugo sirana alanye nuru dobe ni famu dobe do ibisukun kono ote kalaw we ala yire kayli hamuna ka dili de we ala yire kayli hamuna ka dini de alanye siranya de bodi mugoma donc o de fule ya ni mugo sirana alanye ala be faramfanche ni noro do bili dusukuna mi be tiani galombo nyogona nay yajala lakum furqana wa yukaffir ankum sayiatikum aw abeke sababu ye fana minni aka junubu ye ala bu ya fawye junubu munun temena bolo ala bu ya fawye wa yaghfiru lakum abe junubu munun fana kono fana ibake ka junubu minke ala bi sutura fana la ka yafa iye wallahu ju fadlil azim ala ye fasamantia batigide ala ka fasamantia kabo donc ni ya yiranna fasamantia min be arlan siranya la nube kitabu do dilalembe ni fana ka ala nya siranya munun na qur'ana kono anin nafa mumbula kufo donc be ni fo kono ala nya siranya nafa do fule abeke sababu ye ka hada maden dusukun noro nibe tiani galombo nyogona nu foriye hari mugo dobe umakala me ni kuma fula fuye dro mi nye tinya ya bodo mi nye galo ya bodo tanka siralembe alaye ala bo noro da dusukun kono ka faramfansi adama na be tiani galombo na mbo nyogona nayi afula na hada maden junubu munun ke kateme aliya siranya beke sababu ka junubu yafa hada maden be junubu min fana kono aliya siranya beke sababu ka tubu noye ka o junubu yafa ye fana nunin be aliya siranya fasamanti وإذ يمكر بك الذين كفروا ليثبتوك أو يقتلوك أو يخرجوك ويمكرون ويمكر الله والله خير الماكرين ثم من ala ayalan siranya fasamanti fo nya fo chogome tinyani galombe bo nyogona naye de men sababu do kisi sababu do kibo jinya ko munu nyagambilendo kibo kono alanya siranya o sababu ye ka yurwadi dima lagara alanya siranya o sababu ye
ki ka junubu ya fawye ala ya siranya wa sababu ye ki sutura mogote boy ka junubu ni kallebu kalama ala ya siranya wa sababu ye ka baraji basru lagara ala ya siranya wa sababu ye tuma min nin fora maka kafiru ye janfanni pala munun tige ciden kama kaire nyogonye munun ke ko damado kulu bo ke ciden na sallallahu alaihi wasallam tuma me ala ko ala ya siranya be mogo kisi ciden tunye mogo ala ya siranya bagaw nyema ye ciden de ala ya siranya ka kera sababu ka ciden kisili minke ala nano tugunena maka quraishi ye nyogonye de tuma mi muhammadu ko uye fembe ke ganga kata sugu bedara gerente sugu bedara ciden na ka sebauka me ona tabe ube jiri kata de uten nagashi ni makanka kono na fi utara nyogonye yoro dola ko dari nediwa utara nyogonye ubanna ti qisa wala chogomi nyogonye yoro shaytane yake chokoroba doye kafarukai ko ye jonye a konne sheikh nejidi a wakati bafo hijaji maka sigi de l'arabu saudia bafo nejidi ko nejidi chokoroba de ne na na de dronya kan reunion inde me purun kana kinka hakilina nyuma fana di awma ko bismillah donna reunion nya ala yere ye fen saba min fo reunion kera odeka a do ko an kashiri muhammadu koy aya nege bo tora bonyananka an ka siri sokono ka datugo adala ateta mugo fe mugo tena fe shaytan ya kanto ko ori hakili na be ebolo ori hakili be la yere na siri la ka to sokono aka kanu bagaw tese kana dayele ka doaka ube aka kanu bagaw tese kana dayele ka fonia inte hakili na yere ay boninka fulana konne ye minye anka fere ke dro ka ge ka bo maka kata ku fe ni jiyan aka bo on chela anka tora anka kisha ka tora madre anka ge hari bichnya tigi nu desera ya goshi sanfe ka nyefe ya goshi kofe u desera mimbe na ugo anka gede geni de nindina sori soy ka mogo ge o de nindina sori soy na ya soro ka mogo ge o ye nindina sori so abe sha umaira o ko anka ge ka bo maka kata kunfe anta kuma me anta ye an be kisa turama setane chokoro ma uchela ko e ka hakilina imani akonna ye ninge au nyate ninka kuma chokola ninka kuma be mogo dusuku mina chokomi aka kuma kadi chokomi ninka kuma be dusuku mina chokomi na ye ninge nimbeta kele bolo forma kama kana fu faaya he ku ye tinya fola akon ninte hakilina aba jahali akonne be hakilina do fo koni he ni o koni tara koni foi to kofe ako ye mun o ako muhammadu aleka kabila e bani hashim ale bora uludela bari hashim ka kabila teshe quraishi bela duda kelende do ulu teshe quraishi bela ne ye minye quraishi kabila to be ka kamalen korobo kamale fale anina fanga bala bamuru fana togo abado abe bamuru do anka bamuru dajiya ka dia kelenkele makabila kelenkele ka kamalen korobo anka bamuru takaduma ukata shigi muhammadu dala fajiri wakati na ko abe bo ubeka nyogon soro la sinya kele ubeka faga nyogon fe nu ya faga nyogon fe iba soro quraish ka kabila be ika mugo do bala bani hashim tesika quraish be kele ube mi nyini doro ba fo ni songo de mamuru kan ni songo ye munya quraishi bolo ambe ni songo fara nyogon kan nyame fana kemeta ka duma dura lafiara iburisa ko wallahi ka hakilina inde hakilina koninde hakilina uya ke fana kabila ya ka kamalen falen kogole imbo kabamuru duma ukata ci dendala bunkasiri banatiya ninkele ciden donna ka sokono aya sura demuso fasu mata be kasila
ako Fatumata ko ibe tuma mutara ni erenyola ciden donna Fatuma abe kasila ciden ko demuso ma ibe kasimuna akon fa munante kasi Quraishi be fule kata nyogonye kama ko faga Quraishi kelen fana nu ye min fo baake fo ite boala ulu be fule kata renyoke kama ki ka faga munanne te siga kasi akota jido takadima Fatumata tara kota jita kadima be sali jita ni jiminye aye jita kadi cide sallallahu alaihi wasallam cide nya sali jita ko cide mbora kanyeshi alikaba mani erenyo ko fe folo jama kulu munu yere sigilen do tarni erenyo ke depun nyaaye cide na to ye beya kumbir kinye temelela kuma mafo o uni munu saratila ukata ciden ka so dala utara siya ya soro ala fana ye nyamariya di ciden ma ko shera degere minna ni ala ye nyamariya ni jendi ma bo nunu cela ni ko shera de an ka karasa faga de bo ucela ikata madina ciden ko ali ibn abi talib kana shi ale nola abe lebbe wulini sufilani abubakar beta ali ibn abi talib kana shaka dilanka parce que ciden tunye muhammadu lamin makan kaw yere kafiru yere tun ko amade ko muhammadu danayama sana ka ke ciden ate mugo ka danna fenciya akoy kana shinka dilanka ni dugu jera ibe mugo ka danna ya fe musadi ambe hijra ke ciden boto kamalen kogolen nunum be kelen be ciden ka so dala abe sinora aya bolo fa bogo de la ka suru abe kunkolo la ka temena yere ube do de temeno ka ko au be mun sigila yare ko ambe mahamadu de kono na boran ka fa ya ko mahamadu tara mena aya kunkolo laje kelen na ya kete bogo beji ciden tara abora ka temu ka ku be sigilen to e bi ka ferewla ala bi ka ferela abeto jontala ne ka ferew tige dina ka duga ne ka ferew tige karasa ka dade ne ka ferew tige karasa ta kanake ala ko ba fere tige la fonnin ka furo fonnin ka kede abeto jontala ala ta wada to ala ko weji yamkuru bikal ladina kafaru ako cide wakati foi ka mantoye ikan nema fo nema mi ninne ala yakiye tuma min mogo munun kafiriyara u ye feerew ni dabalu tige i kama liyesbituka puru k'u siri so kono k'i sabati i kana bɔ kɛlɛ aw yaqtuluka ube i k'i faga aw yakhrujuka ube u k'i gɛn k'i bɔ maka tuma min kafiru sigira ka nin dabaliw tige ka nin ereɲɛw kɛ ka nin fɛn saba fɔ ko fo ka bɛn nin fɛn saba dɔ la kelen na u ka k'i la o ye mukuruna olu b'a fɛ k'u ka janfaw n'u ka dabali juguw tigɛ o ye mukurullah ala fana b'a kɛ k'a ka feerew latigɛ wallahu khairul makirina feere tigɛbaga ɲuman ye ala dɛ feere tigɛbaga feere ɲuman tigɛbaga ye ala dɛ olu b'u ta la ala b'u a ta la a tora ala ta la a tora ala ta la on balimaw nunu ma do qur'ana kono fu ewa dina cogoya bebe ni cogola ni mogo mo ko ne ka dabalu tige kan ni dina de faga ube kan ni sunna faga ube ka cinya inde faga e bi tala ala ba tala be to ala de tala e tabe ta jidela وإذا تتلى عليهم آياتنا قالوا قد سمعنا لو نشاء لقلنا مثل هذا ala be an kibariya ka bɔ makka kafirun ma quraishi u ka kafiriya anu ka kanna gɛlɛya n'u ka banbantiya wa ija tutul alaihim ayatuna ala ko ciden ma ni be ne ala ka ayaw kala makka kafiru ka u be mun fɔ banbantiya kɔsɔ kanna gɛlɛya kɔsɔ u be mun fɔ qalu ba fɔ qad sami'na ciden e ba ke ka min fɔ an ye nin mesa law nasha'u la qulna misla haja na diara haram fana ni haram fana ya kanu e baki kam min fana be sogo nyona fosa
an fana be sika wu ɲɔgɔnna fɔ nko hari nin be fɔ wajule kɛla ye ko e b'a kɛ ka mun fɔ anw ye nunu mɛ a mɛnna n'a ka d'an ye e be fɛn o fɛn fɔ an da t'i kelen na koyi nen t'i kelen da la ko hari n'a ka d'an yɛrɛ an be se ka sigi kan sago fɔ koyi an be se ka sigi ka nunu ɲɔgɔnna fɔ ko o fɔra ciden ye n'i ye ni ala ka aya kuranna kala maka kafiru kan u b'a fɔ ciden an ye nin mɛn sa n'a diyara an ye anw yɛrɛ be se ka nin ɲɔgɔnna yɛrɛ fɔ ini haja illa asatirul awwalin fule kan mun fo anye foyi te folo mogo tumbe gafe munu sebe u ka kitabu u yu ka kitabu munu sebe ka min do kono fule ka ulu de ta kulu fo anye dro folo mogo min sabode mu ka kitabu kono abe kum nu ko aya wurela wa qalu asatirul awwalin aktatabaha u ko ciden ba fe kan min fo qur'ana dala ka kuma te koy mogo folon ye u ka donkilinu ka baytu munu sabe u ka kitabu kono ko ciden tara a ɲini mogo dɔ de fɛ a ko u tigilamɔgɔ k'o saba ye o tigilamɔgɔ y'o saba ye fahiya tumula alayhi bukratan wasila mun y'u saba ye sɔgɔma ni wula fɛ a bɛn'u kala ciden ka ciden fana bɛn'u kalan kaya u ye nin fɔ aya wɛrɛ kɔnɔ qul mahamura f'u ye anjalahu alladhi ya'lamu sirra fi samawati wal ard nin tɛ dɔɔnin kɛbaga tɛmɛnenw ka kuma ye koyi nin kuranna masa de ye nin kuranna jigin masa min bɛ gundo dɔ sankaba 7 ni dugumakolo 7 la innahu kana ghafura rahima ala ye masa min ye hinna masa de don nɛɛma masa de don donc makka kafiru filɛ ka min fɔ nin ye galon fɔ nin ye ko ciden b'a kɛ ka kuranna min fɔ ko olu y'a mɛn n'a diyara olu ye u b'a ɲɔgɔnna fɔ k'a sɔrɔ ala ko ciden k'a f'u ma u bɛɛ ka a ko jinɛ ni hadamaden n'a bɛɛ farala ɲɔgɔn kan u kana ni nin kuranna ɲɔgɔnna ko k'u dɛsɛ a k'u kana ni sora kelen ɲɔgɔnna ye u dɛsɛra a k'u kana ni sora ta ɲɔgɔnna u dɛsɛra a k'u kana ni hari aya kelen ye u dɛsɛra ni aw ko n'a ka di aw ye aw b'o ɲɔgɔnna fɔ a ma galon fɔ ala ye ciden ɲamariya siɲɛ joli joli a k'a fɔ aw ye a ye na ni sora kelen ɲɔgɔnna dɛsɛra a ye na ni sora ta ɲɔgɔnna a ma se k'o kɛ a ye na ni aya kelen ye a ma se k'o kɛ a ko jinɛ ni hadamaden n'a bɛɛ farala ɲɔgɔn kan n'a ka dɛmɛbaga a tɛ se ka na ni kuranna ɲɔgɔnna ye a ma se ka na n'a ye n'aw y'a fɔ sisan ko ciden b'a kɛ ka min fɔ k'aw y'o mɛn hali n'a ka da aw bɛ ɲɔgɔnna fɔ o ye nkalon de mais ka na gɛlɛya dɔrɔn ani banbantiya dɔrɔn ani jama min b'u kɔfɛ u bɛ wulu fili cogo min dɔrɔn k'u halaki sero ye kuma min fɔ nin ye tiɲɛ tɛ nin na وإذ قالوا اللهم وإذ قالوا اللهم إن كان هذا هو الحق من عندك فأمطر علينا حجارة من السماء أو ائتنا بعذاب أليم وإذ قالوا وقت فوي كم منتو hari bi makka kafiru ka bambantenu ka kanna geleya ni ka fendo mbaliya hadamade ni banna cinya imawa ibe komi fatore hari yere ka hera ita ni mo min banna cinya dema ibe fato ibe barake komi fato ka bara chogode hari yere kan nafani ka hera ita do wayji qalu waqati fo waqati mi makka kafiru ko allahumma antigi ala إن كان هذا هو الحق من عندك فامطر علينا حجارة من السماء أنت الله نا يسر محمد باكي كمين فو أني دينا من نانا إعلا كلم بيو كبتو أباكي كمين فو كي أيو دي فو ني او دي يتنيا كبا كرو جيغا أنكا كبو سنفي كان حلاكي أو يتينا بأجاب عليم ube ikanani la jabaye kabo yirefe la jaba min diminendo yenni fendom bali hay buna bas koni hakili bula o kanka fore antigi ala muhammadu baki kamin fo ni ode ni ninde kinya kabo ala fe an kanda ambe sawabama ikan kanda kuma yi ode me na ya sora baki kamin fo ode kinya kabo ala fe kaba kuru jiganka kabo sanfe kan halaki ube kana ni la jabaye min diminendo nyefende mbali adanye nko hari be fana nin kafir kuma min fulen ye mo chama ba dambi kata silame ba kuma imbe fo
ni eye tauhidi fo eye sunna fo eye kuma do fo ama diawuye karase ka kuma min fule ni nye kana nin fosa ni ko ay ne ala ta de fo yitire ka ala ta fo ni ka cire ta fo ni ka ciya makotala tay ka ciya fo yoro were amma koti ka ciya ina findum baliya de ni nye na ko mbake ka min fo mbe ciya de fo mbake kala ta de fo aya fo ke na ya sori be ciya de fo nye na ya fo ribe ya sori be ala ta de fo ala kan kanda katama me ni ka ciya imbe amma kotila ni nyemma kan kafiru ka kuma nyogona de kata cide masallallahu alaihi wasallam antigi ala muhammadu bakki kam min fo ni wode cinya ka bo ala fe ka ba kuru jigan kai kan halaki ube kala jaba jigan kala jaba min dimileno وما كان الله ليعذبهم وأنت فيهم وما كان الله معذبهم وهم يستغفرون وما كان الله ليعذبهم ala ko makka kafiru fure ka nilla jabali min yini ni ala make numbu la jaba wa anta fihmu ka eci den to wucelawo bakki kala jaba min yini ni ala tu la jaba ku janga kata ke to wucela makka wama kana law mu'ajjibahum wa hum yastaghfirun ala make na abu la jaba tanki no bakke ka astaghfirullah parce que makka kafiru makka mushrikun nu tumbe alikaba nube uka hijun riba alikaba munumunu uka tawafuto ubafo labbaika allahumma labbaika labbaika la sharika laka nu yennin fo ciden ba fo qad aya tote aya joya aya tote ibe bo min kalama wa yaquluna ubafo labbaika allahumma labbaika labbaika la sharika laka illa sharika huwa laka tamluku uba fantigi ala anyi lamina je nyogon tila fo jo nyogon kele o yere e de ba mara o ma malaka alete e mara ukambu ka bolu mo bennin faraka wa yaquluna qufranaka kutu ka tawafula fana uba fo ya laka ya fa ya laika ya fama fa anjala allah ko alay aya jigin wa ma kana allah li yu'ajibahum wa anta fihim alamma kinna abu la jaba ke to uchela Abdullah ibn Abbas konne aya tafsirila ako hakili shigi fulade tumbe makan kauka hakili shigi fulo ako hakili shigi fulo annabi sallallahu alaihi wasallam wa istighfar ako hakili shigi fulade tumbe makan kauka kidin katu uchela anu tumbe alayya fadeli minna fajahaba annabi sallallahu alaihi wasallam ako ciden ko ni tara wa baghi al istighfaru ya fadeli de tora uboro don ke baga jama kulu chaman ko wa ma kana law liyajiban wa anta fihim ma kana allah liyu'ajiba qauma wa anbiyahum bayna azhurihim don ke baga chaman ko ne ayat tawsir la ko alate jama kulu shilla jaba kakan na jumato acela ni ala bawo halaka ben na nyuma bori au de cela fulo ne au dama toray ala bawo halaki وما كان لمؤجبهم يقول فيهم من قد سبق لهم من الله الدخول في الإيمان دو كفنا كو ألم ما كن نابا أولا جابا كم مغو دو تي أو تيلا ألا كلا تيلا ني ألا يربادو مغمون من الإيمان وهم يستغفرون كفي نوبنا ألا يفتلي كتوبي وبسالي ني نيكم مكان كو ألا تي مغو لا جابا كم مغو تولا abe ala ka sebeli kono abe ala ka latige kono kom mo munum bina tubi ube ala ya fadeli ala tawla jaba kulu tawcela do ya tafsiri ni jogola وما لهم ألا يعذبهم الله وهم يصدون عن المسجد الحرام وما كانوا أولياءه إن أولياؤه إلا المتقون ولكن أكثرهم لا يعلمون وما لهم ألكم من بين مكان كولا ألا يعذبهم الله من ألا تولا جبا وهم يصدون عن المسجد الحرام ولباك كمغو ساكي كبوالا كمسير حرمالنا فلو لا ألا قالتو لا جبا كمامر توچلا ألا تولا جبا كوتا استغفر فولا ni aya fana kuna lakum munna nitu la jaba
وباكي كمغو ساقي كبو مشير حرمان لما دوكو تفسير كلاو دوكو ni aya min fulen ni nyante mina min ya tuse ala tunye min fo ko atu la jaba ka ciden tu cela tu la jaba kuto ya fadele la kunni aya nano tuse tumami uyem go sagi ciden na kashe bo sagi hudebiya sa ku teshi alikabama ki ka alumura ke ala tunye kuma min fo ko fa ya tuse ni ni ako munnan tu la jaba doko ay kun ala tumami ala ko ni ala tu la jaba kuto astaghfirullah fola kunni aya la nyini ala nana mushriku bo ala kunte munu la jaba wa astaghfirullah fola de ni aya nana ka mushriku bo astaghfirullah fola uchela munnante mushriku la jaba ube mo sage ka bo mushriku hormanu comme ye korea ke ko wati shera ni dongure inshallah ambenni ayata ka kontina tafsir la kata subhanaka allahumma rabbana bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk yenni kali do ke aye do ciyamma kan hakili jigala inin kali ko muso do de do akwa ce tunyen na folo tigide me alena ka dun na fagati min wajibra uye ceyinka ko ato odi uluma unini min kaka ce mbolo uto sora bolo she tigido fana ko muso in ko ale tara mori ganando fe ko aka fere ke ka fendo ke aleye ni a ce be se ka tege bilale ye cogomi ko aka deme ka bara dama abe min di cey ma cey mbolo be bilale ye cogomi na be fen surala ko mori gana nye fura do ta ka di alema ko aleni o fura nana ka di cema ko depuis cɛ kɔni o fura kɔni don a ma lafiya ani bana ya ɲɔgɔn da mina fo ka taa sa ale cɛ kɔni sara kaba mais ni koyi ale nimisara la ale yɛrɛ b'a dɔn cɔ a dankaninen kɔni b'a la cɛ in fatuli sababu bɔra ale ka fura in de la parce que depuis ale kɔni ye fura in d'a ma